Ami fuleni wala nyamado la se awu mali kono ani mali ko ka munun be ni maina keme ka nyamada ka nyashin jabaranu ma wala sa famuya be se sora fe CHERIFLA TV bamananga kuna fonina mimi wala like awye mali kunga ni jien fa wore kunga mba fo yengo nenye apma sele ye kuna foni di Canada sigira singa ka beni kerengere nenyana juma utikalo tleta ani wolombulaye kuna foni di kenai abiboli fe minga oye anga jamana furuba tom demisene minome akono lu farala nyonga ka laje ka menye danyumanye ko dokola namanya kafo kalata temena kaseka nyefoli kenyo nye mimi seka to jamana basigile besetu o bara ukera ka beni kerengere nenyana ya juma utikalo tleta ani wolombulaye kera kuna foni dawu tola sulani oye maison de la presse Dar Salam anga maminu ngoma keneka Amadou Diallo ni sama Traoré CHERIFLA TV jabarani tokola ni kuna foni di kena musikile flanie ala bena demsenu nga franyonga jekulu de fe akune walasa ku bonyongo demsenu wele ku la famnya ben ani client se ka sabatu ni nyonche tromina walasa ka ankishi jamana kuntigi si kalata kofe keleuma ambalaka appel de lancer bi mali demsenu ye pour que ambese ka to anga institution de la république ko ambese ka to anga loi ko pour que mali kele wore kana wuli mali konna la bi o de wole kambanda kanyeshi demsenu masomorena franyonga jegulu munni abfama association des jeunes de la société civile ou ka fola do na taula ubna demsen franyonga jegulu chama franyonga wala sa beni kleya ani koto nyontala ni famia se ka soro tromina anga se ka kishi kalata ko fe keleuma o chestri ni ala sona klefla na ambena mo munu be deuxième tour la ka nini ku o rencontrer ka yirula ko mali de kelempe do sona o do mason mais mali de betoy en bébé mali de ko en bébé mali de fe o mali en kelengelen bereta amache anga keleni ko renyeshi o mali kelema anga alaje nyasoro anga lo na institution konnala amese ka to lu kofe pour que ka anga lanyinu sabati to ba lanyini oye alsa démissionu de mali chininyasigi o kwato anga lo alsa ani institution ko u kana gringa don kola ko meseka kuma mashibaye shini faranyonga jekulu munni abfama association des jeunes de la société civile oluga bara benembe mali jamana katanye ani nafasoro siraw chama nga sega soro Seliba nisodia do nyanyane do ano chetle damado do wa demesenu veneka nisodia de fanga ka bo ala o de koso ni do na kalalike so kono ni oye atelier de kujiruye ibaye ka fo kalalike la ube ku sonjugo mi ube ku son bara lati memese ka to laido minu ndara olu se dafa demeso mese ku ka selike nisodia ani badila nga tayru ya ira ka fo nyina nzeli ani sando utaku Bambara babe mauka monyuku mayakala katata yeriso ye ka sabuke wati yere na chugo ya yegele mimbe jamana kono samaira sanogo ni aka jatala Abdoulaye Sokodogo siraka mununu zalo ke tayeriso do kono yeminu nzoro anga jaka nyamadofe ina fo barakelaw to ni selinye korla ina tayaru nye ganen badedu barala shu ani kle wala sa kasika uka klenya umbla jenen nimisi wasa seli kasika temehere ani badena alina sorla klenya maboko sbe ina fo santo alhamdulillah klan don bisoro pata ala yemun latiga san madje ka ke kelen ya fama mais don bisoro alhamdulillah bo gela kelen mun doronde baawla klan tina jona ubuna watim na wasoro ko taraka on yarada parce que farkolo sengenen nduru bara chamanti saka ke ina fojo bo alhamdulillah don bi soro hadama de nata de tefa suna ala mun latiga sangonon ibo soro awo mo ko chaman saliwu ta utigama o ma ba kala ma jona o tara wulo watim na wasoro ko taraku yarada ya famu alhamdulillah me kelen bi kana ya famu ngoni on garsiga soro ni wati na kila ko chogomina nina kilan chama mabo nina kasabu ke gele am jamana kono an election ko la mo ma sekana ya kasabu ko sans ça marché mu de gana o man se ya nina ti sans ta am étranger soro o bin na marché ba o yamba ke bo nina sha o make ya am mu ko kilan o mana jona fana o be gele war ko yoro do ni no baroti ke ni différence buche salu silba in baram ke ya mo ke nina fana ya silina in barake silba na ma barake ya omuna no bon anguni yake election ko ni ko ni akodi
bon jamana gɛlɛya bɔra jamana yɛrɛ de kɔnɔ parce que ni jamana tɛ fonctionner anw tailleurs fana fonctionner ma nɔgɔn quoi comme an ka sɔrɔw bɛ ɲɔgɔn bolo donc ni jamana fonctionner la i n'a fɔ commerçants bɛ fonctionner an minnu bɛ kalali kɛ anw fana bɛ fonctionner mais n'olu ma wari sɔrɔ ka n'u ka finiw minɛ c'est pas la peine an ka kalali ma nɔgɔn quoi ne yɛrɛ ka hakili danfara belebeleba de b'u cɛ i bɛ belebeleba ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min sisan ne tilala baara la mais fini bɛ n bolo kala a ma se k'a kala seli salon seli jara yɛrɛ de mais ɲinan ta in an ma foyi y'a la ani ɲinan ni san tɔw tɛ kelen ɲinan san gɛlɛyara dɔɔni ani san tɔw tɛ kelen hali dɔɔni san tɔw la influence kun ka bon kosɛbɛ mais a bɛ faamuya wari tɛ mɔgɔw bolo an tɛ jigin mɔgɔw la quoi voilà o de ye problème ye ɲinan dɔɔni bon a bɛ se ka kɛ élection ye mais gɛlɛya fana bɛ yen parce que depuis ni élection mana gɛlɛya in bɛ yen depuis ni ɲinan 2018 jɔna an b'a a senti dɔɔni que l'année ça va pas a ma nɔgɔya dɔɔni mɔgɔw ma quoi an b'a bɛɛ de kɛ an bɛ cɛfini kɛ an bɛ denmisɛnnin fini kɛ an bɛ muso fini kɛ an bɛ broderiw kɛ an b'a bɛɛ kɛ kuma dɔ la lagosilikan caman bɛ fɔ tailleur ma ka sababu kɛ finiw ma se ka kala ka bɛn ni don kofɔlen ye walima dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko tailleur ma layidu bɔ a da fɛ pour que ka kuma caman ninnu bɔ a ma tailleur bɛ wele kan da ka ɲɛsin cɛ ani muso ma u ka client la walasa baara ka se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo cogo min na n bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn na ala ye mun latigɛ hali ne filɛ yɔrɔ min na sisan ne ka fini laban de filɛ ni a tabel kan n'a ala ma baasi kɛ sinikɛnɛ ne bɛ baara bila mardi kɔni tɛ ne sɔrɔ baara la non ni ɲɔgɔn cɛ problème tɛ yen n ka client o bɛ min dɔn o bɛ na fini an b'a kala gɛlɛmantonw ni ɲɔgɔn cɛ ya a bɛ na dɔn a bɛ kala dɔw yɛrɛ bɛ sigi a kɔnɔ n b'a kala ka d'u ma u bɛ taa n'a ye ya o bɛɛ bɛ ne ni client cɛ yan nɔ wolokan min bɛ ne bolo n'u sera ka na ni fini ye joona i n'a fɔ depuis kalo ma sa n'u nana ni fini joona donc finiw bɛ kala ka bɛn ni rendez-vous ye mais ne nana ni fini i n'a fɔ sinikɛnɛ ye seli i n'a fɔ bi e ka na ni fini mardi ye seli yɔrɔ a ma nɔgɔn bon ni marché tɛ anw bɛ obligé k'a minɛ n bɛ mun fɔ client ɲɛna yanni seli ka se ni mɔgɔw y'a sɔrɔ i ka na n'a ye joona o de ka di client ye parce que n'i ye problème kɛra fini na a cunna de n'a ma cun a bɛ dilan ka ɲɛ client bɛ satisfait mɔgɔ min bɛ fini kala o bɛ content mais ni fini nana tile 2 tile 3 k'a fɔ ko tɔ ye seli ye mɔgɔw sɛgɛnnen baara la a ma nɔgɔn hali dɔɔni f'i ka hakilila baara de kalali baara ye hakilila baara de n'i m'a kɛ k'a ɲɛ cogoya dɔ la dɔrɔn kɛ a tɛ ɲɛ kuma dɔ la mesure bɛ fausser o la sinon kɔni vraiment ala barika la ne fɛ yan nɔ n ka client bɛ se k'o fɔ a fɔ rendez-vous tɛ yan parce que wari ka di mais nin ka di tailleur kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ caman kɛ nin waati in na walasa client nimisi na se wasa cogo min na pour que ka se ka baara ka se ka kɛ o sago ye min bɛ kɛ sababu ye ka client caman lanati don na nataw la hali bi o seliba ɲaɲanin kelen kadira kɔnɔ ni donna an ka suguw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ denmansaw bɛ munumunu zalo la sannikɛla ani feerekɛla bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ muɲukumaya la a dɔw y'a yira k'a fɔ kuma kɔnɛ sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya bɛ ka sababu kɛ waati n'a cogoya ye o n'a ta bɛ min ye an ka ɲininikɛlaw ye abdulkarim sakɔ n'a ka jatala daramani malenw wulila ka munumunu zalo kɛ ka lajɛ sugu bɛ cogo jumɛn sannikɛlaw ni feerekɛlaw bolo an ka jɛ k'a ɲɛmada Seliba n'a bɛ f'a ma larabukan na Idu Kebir o de ye seli filanan ye silamɛya diinɛ kɔnɔ seli jini kɔfɛ wa taabolo don mun ma hakili lajigi ala teri Ibrahima n'a denkɛ Ismaila ka tariku la o de kama san o san silamɛya jate kalo 12 ka bɛn n'a tile 10 don ye diɲɛ seleke naani silamɛw bɛ laya faga n'o ye saga ye ka bɛn ni seli don ye an fɛ yan Mali jamana kɔnɔ wulikajɔw bolodalen don ni waati laban in na cogo min seli bɛ se ka kɛ nisɔndiya kɔnɔ i n'a fɔ san tɛmɛlenw nka jamanadenw caman ka fɔ la fɛn min ye wariko gɛlɛya o bɛ yen sisan ɲina gɛlɛya bɛ hadamadenw kan i y'a faamu o bɛ se ka kɛ wagati yɛrɛ taabolo ye o tɛ Mali dɔrɔn ye quoi o ye diɲɛ bɛɛ kɛcogo de ye quoi vraiment kɔni an bɛ ala fo ka barikada parce que an ka kɛ naani na n'an ma ɲinan ta ye san wɛrɛ ta ni ala y'a nɔgɔya an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na mɔgɔ bɛ mouvement na mais fɛn tɛ hadamadenw bolo quoi nkalon man ɲi bon wari tɛ mɔgɔ kun gɛlɛya dɔ bɛ mɔgɔw kan mais mɔgɔw ka sɔrɔ waati de gɛlɛya kuma dɔ ni min donni sɔrɔ i bɛna sanni kɛ bon lajɛlikɛla ka tɛ ni sannibaga ye quoi sisan ko ni bi kɔni alhamdulilah dɔɔni bɛ ka a sugu kɔni a ka suma dɔɔni client caman fana b'a la ko gɛlɛya bɛ ko wari t'u kun na ka sanni kɛ san tɔw la kɔni a tɛ tantɔ Bamako sufiyɛba kɔnɔ minɛn santa sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ seli kadira la nka sanni ka suma jagokɛlaw caman ka fɔ la ka sabu kɛ nafoloko tanya ye an yɛrɛ y'o jateminɛ pisa an yɛrɛ ye denbayatigiw de donc bɛɛ ka lajɛ fɛnɛ an bɛɛ ka nɔgɔya kɛ seli an ka se ka
a kɛ hɛrɛ ni baden na seli dabɔra nisɔndiya de kama donc bɛɛ k'i ka feerefɛn nɔgɔya yala an musow yɛrɛ bɛ lafiya o bɛ dutigiw yɛrɛ lafiya o bɛ jamana yɛrɛ lafiya depuis seliɲa kɔrɔ sera ni client dɔn ne ya ne kɛnɛ kɔni alhamdulillah peut-être n ka client dɔ bɛ kuma kan mɛn ne b'a fɔ ye ni wari yɛrɛ b'i fɛ alhamdulillah hali ni a tɛ ko juru bɛ se k'a d'i ma ni nana prix kɔrɔ an b'a di yan pour que sisan wax nu yɛlɛra dɔɔni a tun bɛ dɔɔni yɛlɛ a kan mais n'o mana prix kɔrɔ an b'a dɔn ma pour que an b'a fɛ bɛɛ hakili bɛ saga ko la an b'a fɛ o kalaya kɔnɔ nɔgɔya kɛ a gɛlɛya bɛ mɛ nin wagati nin kɔni na an b'a fɔ alhamdulilayi a ka wusa yɛrɛ de an ka sugu a ka di dɔɔni feerekɛlaw ka nɔgɔya kɛ ka se tɔw ma walasa sanni ka kɛ kɔlɔsi misɛnmanin dɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ minnu san kosɛbɛ hijidenw wa mɔgɔ minnu bɛ taga hiji la olu b'a san seliɲɛkɔrɔla in na kosɛbɛ et puis modèle dɔw bɛ yen minnu bɛ san kelen kelen na quoi en tant que mɔgɔw bɛ don sugu kɔnɔ ka bɔ u bɛ modèle dɔw san kelen kelen quoi parce que seliɲɛkɔrɔla la sanni kelen kelen ni a ka teli quoi bon i bɛ nɔgɔya kɛ i b'a sɔrɔ n'i bɛ minnu feere 100 kuma dɔ ni dɔw ko 80 i bɛ se ka d'a ma pour que nɔgɔya yɛrɛ kama bon dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ an b'u feere 1000 ni dɔw ko 180 an bɛ se ka d'a ma nɔgɔya kama a ka teli dɔɔni et puis an b'a nɔgɔya fana pour que seli quoi hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mali jamana ani diɲɛ jamana caman b'u ka seliba kɛ talata don n'o bɛ bɛn uti kalo tile 21 ma o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ burkina faso jamana kɔnɔ san 2015 septembre kalo la dɔw kun b'a fɛ ka kafo jaso furanjɔrɔ kafo jamanadenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka blaise compaoré ka san jamanfanga min bi ko u bɛ a lajɛ ka lasegi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka dankɔrɔba lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kun bɛ bolo régiment de sécurité présidentielle RSP ɲɛma général Gilbert Diendéré o de tɔgɔ fɔ mɛ ko in na bawo ale de tun b'a fɛ ka ko in kɛ ko in ma sira sɔrɔ u ka kiri kɔni bɛ senna burkina faso jamana kɔnɔ a bɛ to ka wuli ka to k'a dulon a dulonna dɔgɔkun fila a laban bɛ ka wara wuli ka bɛn ni alamusa uti kalo tile 16 ye dankɔrɔba filaw minnu tɔgɔ fɔ mɛ ko la ni o ye Gilbert Diendéré ani Blaise Compaoré ka ministère laban min kun ɲɛsin kun bɛ burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma général Jibril Basole olu filaw bɛ kiribulon kɔnɔ ka fara matɔw ka nenzen kiribulon kɔnɔ dadonna maa min kun kan ko la o ye surasi jalanda dɔ ye ko soldat Sedeki Ouattara sigasɛgɛna min dan bɛ ka ɲɛsin a ma o ye ko a tun b'a fɛ ka wara da jamana na ni nka min ye maaw jogini ye k'a y'o kɛ min ye bugɔliw ye k'a y'olu kɛ ani jamana forobafɛ tiɲɛni maa don maa min di nazaraka mɛn u ye maa ta k'o bila kɛrɛfɛ kiribulon kɔnɔ min bɛ se k'a ka kumaw bayɛlɛma soldat Sedeki Ouattara kɛtɔ k'i dantigɛ arajo sabanan minɛnw bɔcogo kun ka kafo jaso do régiment de sécurité présidentielle maaw fɛ a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye surasi tɔw dɛmɛ ka arajo sabanan FM o ka minɛnw donni ka taa ni u ye régiment de sécurité présidentielle RSP dagayɔrɔ in na ko nka k'ale ma dɔwɛrɛ kɛ o kɔ wa ale selen u dagayɔrɔ de la ale y'a mɛn k'a fɔ kafo jaso bɛ burkina faso jamana kɔnɔ ko furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmɔw minɛn bɛ a y'o kɔrɔfɔ min fɔ maa minnu bɛ kiribulon kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ surasi kiribulon don jamana tɔgɔ la procureur o y'a yira k'a fɔ a ka bi kuma ni kunun ko kuma ni ɲɔgɔn cɛ ka ja ko jɛgɛjala ni baji ko bawo ko don min a bɛ minɛ n'a dalakanw dara a y'a yira u la a sɛbɛnnen bɛɛ k'a fɔ général Gilbert Diendéré min kun y'u bila b'a ye ko la ko kun y'a jira ko ne maa o maa tora nɔfɛ ko in na k'a kɛ k'a s'a da la k'i ma janfa surasi kelen o surasi kelen chef wari 5,000,000 k'o de bɛ labila i ye nka ka lapasaba kiribulon kɔnɔ ni o ye maître Lassane Dabone ye ale y'a yira k'a fɔ a ka maa ni o ye soldat Sedeki Ouattara ye a bɛ minɛ don min a kun t'a ɲin bolo kan lajaba siya bɛɛ lajɛlen dɔ dara ka fɔ jaso balile a minɛbaw fɛ k'a ye fɛn bɔ a da fɛn min man di a ye a sekun tɛ a yɛrɛ la o don an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa 80 ani maa 4 olu de tɔgɔ bɛ kiri in na minnu ka kow kan ka jatigɛ ka fara général Gilbert Diendéré ani Jibril Basole nga a sen bɛ maa 14 de bɔnɛna ani na maa 4 masumanenw na minnu ko u bɛ wara da surasiw la u ka ko dilalen burkina ka denw ka wuli ka jɔ maa minnu bɛna fɔ k'u bɛna dankari o la ko ka o bali o maa 4 masumanen maa 14 de bɔnɛna ani na ni nka maa 200 ani maa 70 njogi caman kɔni bɛ yen bi kiribulon kɔnɔ da bɛ ka don u ka kiri la.
Kongo Kinshasa jamana ɲɛmaw ye dandigɛli kɛ kɔsa in na k'a fɔ mandadare o bilanbɛ Moïse Katumbi nɔfɛ a mana ye fan o fan fɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'a ka minɛ yen faamaw fɛ k'u kɛmɛ k'u danada jamana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔ. Kuma min na ni kɔrɔfɔ in mɛnna Moïse Katumbi n'a nɔfɛmaw fɛ u y'a yira k'a fɔ yɛlɛko kuma da ye nin ye maa min kan ka minɛ kabini a don dɔ jamana kɔnɔ aw bana a ka don jamana kɔnɔ o balile ka don aw fɛ aw ka laban k'a fɔ ko a ye mandadare bila o nɔfɛ ko n'o yera fa min fɛ k'o ka minɛ ko kɔni ye kuma nangi dɔ fɔ ye a ka ma min y'o kɔrɔfɔ lase o ye Deli Sesanga Ipungu Ja Kasenga Kapitu ye a ka dɛmɛni kɛ jɛkulu ni u k'a ma ko plateforme ale de ye o ɲɛma ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye jamana tɔgɔla kiri ɲɛma procureur général ye o y'a yira k'a fɔ min ye mandadare o bilan bɛ Moïse Katumbi nɔfɛ a ye danigɛli in kɛ ka bɛn ni uti kalo tile 16 tɛmɛnen ye wa ministre min bɛ Kongo Kinshasa kɔnɔ ni o fana ɲɛsin bɛ kiri ko ma Alexis Tambwe Mwamba ale fana y'a yira k'a fɔ mandadare bɛ Moïse Katumbi nɔfɛ maa caman kɔni ye a jira k'a fɔ nin ko in kɔni bɛ kɛ kɔnɔgwanko ye maaw bolo bawo a tun bɛ Zambi Kongo Kinshasa don da la u banna a ka don fɛn min b'o sɛmɛndiya hali ni Kongo maa ɲɛmaw ko olu t'a kalama k'a fɔ a yera Kongo Kinshasa don da la k'a ma deli ka bataki sɛbɛn ka laɲini kɛ k'a don dɔ don ko jamana ɲɛma bɔra o kalama janko ka ban a donni mɔ maa min ye Lumumbashi maire ye bi n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ ye o maire y'a yira a la k'a fɔ elle ni tɛ se ka jɛni a ka pankuru jigini ye Lumumbashi pankuru jigi kɛnɛ ka luwando ka sabu kɛ ɲuɲu ni ɲaɲaw minnu bɛ a nɔfɛ kiri bina k'u ka a y'a ko jamana ɲɛmaw ma yamaruya di ale ma a k'a fɔ ko Moïse Katumbi bi jigi dɔw y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ seere ye o kuma na maa min kun kan ka don n'a kan ka minɛ ka taa datugu bangera o ka don k'a to jamana kɔ kan k'a fɔ ko mandadare bɛ nɔfɛ a y'a ko don ko min kɔni faamu man di o Kongo Kinshasa jamana kelen kunga farafina kɔrɔyanfa jamanaw ka tɔ olu farala ɲɔgɔn kan ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma Joseph Kabila ma ka sabu kɛ a y'a yira k'a fɔ tɛna manda wɛrɛ kɛ bilen fɔ ka maa jira ko o bɛ kɛ a nɔna bilaba ye danaya ka da o ka k'o ta k'o sigi a nɔna Emmanuel Ramazani Shadari o bonyamasegin min kɛra jamana ɲɛma Joseph Kabila ye a kɛtɔ k'i dandigɛ a ye fɛn fɔ fɛn min labanna ka jijigi maa caman ka to fɛnɛ na ko kura bawo jamana ɲɛma Joseph Kabila farafina kɔrɔyanfa jamanaw ka tɔn ni o ye communauté de développement de l'Afrique australe SADC olu ka kɛnɛ min sigi bɛ sen kan ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɔrɔ yiriwali lakanako ni politiki ma jamana kɔrɔyanfanw fɛ a y'a yira k'a fɔ ale bɛ foli ni waleɲuman dɔ fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin a jamana ɲɛma kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma san 20 min n'ale y'a kɛ Kongo Kinshasa ma ɲɛmaaya la dɛmɛw minnu kɛra ka ɲɛsin ale ma u fɛ dɛmɛw ni dɛmɛw bilasiralikaw minnu bɔra ka sabu kɛ u ka kodɔn n'u ka faamu ye n'o y'ale dɛmɛ baara la k'a b'o fɔ k'u waleɲuman dɔ k'o bonyamasegin kɛ u ye kuma laban kɛra min ye n'o ye maa caman kɔnɔ kuwa jamana ɲɛma Joseph Kabila ko k'e t'a fɔ ko ani jamana ɲɛmaw bi ɲɔgɔn bila yan dɛ k'ale b'a f'u ye ko u ka an bɛɛ kuma wɛrɛ o min fɔra o de kɔni ma se ka faamu mɔgɔw fɛ bari sabu ka d'a kan ŋunuŋunuw caman de bɛ ka kɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fanga bilacogo kunga k'a fɔ décembre kalo tile 23 jamana kuntigisi kalata Hélène tɛ taa bilen a bara ta Amérique jamana ɲɛmaw olu kɛ kun bɛ k'u ka lasigiden dɔ bila ka na munumunu zalo la Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ o senfɛ o lasigiden muso in ye tabali gosi k'a jira k'a fɔ kalata fɔ a ka kɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ san 2018 ko n'o tɛmɛna ka ban ko Amérique ka dɛmɛ tɛna ye kalata wɛrɛ la wa diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka dɛmɛ tɛna ye kalata wɛrɛ la diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fana ka dɛmɛ tɛna ye kalata wɛrɛ la senfɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila a dimine ye musolaka in jaabi ni o ye Niki Hale ye k'a jira k'a fɔ Kongo Kinshasa ka den bɛɛ lajɛlen k'a dɔn sa k'a fɔ don nataw la kalataw labɛnni bɛ kɛ faso ka ko de ye nafolo ti bɔ jamana kɔ ka ko bɛna don kalata dafɛ bilen Kongo Kinshasa halala yɛrɛ de bɛ kɛ kalata yɛrɛ labɛn nafolo ye o kun ye Amérique ka muso in de jaabitɔ ye maa si kuma sigi ni a ye k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila a kɛlen k'o bɔ a da k'a n'a fɔ k'a bɛ fanga in don yen a kɔni ye fanga in don yen ka bala bɛɛ lajɛlen la a ka nin jɔ nin kɛnɛ in kan farafina jamana ɲɛma dɔw cɛla jamana kɔrɔyanfa jamanaw k'a fɔ ale t'a f'u ye k'an bɛ ɲɔgɔn bila yan fɔ a k'an bɛɛ kuma wɛrɛ o kɔni kɛra kɔnɔguwanko ye maa caman bolo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi bi in na
min ye maa min ni a y'o jira k'a fɔ o bɛ kɛ a nɔnabilaba ye danaya ka da o ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Emmanuel Shadari Ramazani ale yɛrɛ bɛ bibi na Namibi jamana kɔnɔ ka sabu kɛ farafinna kɔrɔyanfa jamanaw ka tɔ bi ɲɔgɔnkunbɛ dɔ kɛ min senfɛ ɲɛmaa bi falen ɲɛmaaya bɛ Afrique du Sud jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa bolo a bi segin Namibi jamana ɲɛmaa mɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Uganda jamana kɔnɔ bibi na min ye kalaya ye o bɛ yen ka sabu kɛ jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni kɔsada in na a taara jamana fa dɔ fɛ wasaden dɔ dabama ka wele sera o ma walikelen a nikɛnɛ karabara o kumana ale nɔnabila de bɛ ka ɲini wasabilo kɔnɔ o k'a ma ko élection partielle o kumana jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa min fara wasaden ale ka fanga ɲini dɔ maa kun don a b'a fɛ maa wɛrɛ min bɛna bila a nɔna wasabilo kɔnɔ o ka kɛ a ka fanga ɲini dɔ wasaden dɔ ye fanga sinamatɔnw fana olu fana b'a fɛ maa min bɛ don a nɔna o ka kɛ u dɔ ye u tora yɛrɛmankutu baaraw de la a bɛ taa kunjɛ kuma min fanga sinamatɔn ni jamana ɲɛmaayaso carakara ɲɔgɔn na fo a senfɛ jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni yɛrɛ a ka mɔbili kɔfɛ betiri tira o kumana maa dɔ bɛ yen o minɛ bɛ bi maa dawulama don wasaden don nka dɔnkilidala don a kamalenya cogoya ye ko Bobi Wine n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ o ye Robert Kyagulanyi ye ale min ni ale fɛnɛ yera ko la bawo ale fɛ fanga ɲini dɔn kɔnɔ nka maa min don a tɛ Yoweri Museveni ka fanga fɛ a bɛ wasabilo kɔnɔ ale fɛnɛ n'an kun bɛ fara fanga sinamatɔnw kan k'u bi jɛ ka yɛrɛmankutu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ala kɛ ale yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyana wulikajɔw ni cɛnniw na a kɔni bilama minɛn bɛ a minɛnen k'a datugu maa caman hakili la k'a fɔ a ka kiriw bɛna sigi sen kan walikelen a n'a labila maaw balala k'a mɛn alamusa k'a fɔ a ka ko yɛlɛman bɛ kiribulon min ka bolo kan o ye surasiya kiribulon ye ni u k'a ma ko tribunal militaire aya o kɔni ye maa caman kɔnɔ quoi bawo surasi tɛ k'a bɛ taa ye surasiw ka kiribulon kɔnɔ nka Yoweri Museveni ni a ka fanga kɔni gɛn bɛ ka nɔminɛ ni k'a min ye ko trahison ni o ye faso janbali ye o kumana ko a ka kan a ka kiribulon ka sigi sen kan surasiya kiribulon de kɔnɔ maa min bɛ deli ka kɛ a y'a kiri ɲɛmaaba ye sanfɛ kiribulonba Cour suprême na n'a bilama bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la George Kayimamba ale y'a yira k'a fɔ nin kɔni bɛ sariya de sɔsɔ barisabu ka d'a kan maa nana masumanen maa min tɛ surasi ye n'i b'i da don o ka kiri la a bɛ kɛ kiribulon de kɔnɔ bɛɛ jɛ kiribulon ye min ye n'o ye maa nana masumanenw ka kiribulon ye tribunal civil ko nka ka taa ni a ye surasiw ka kiribulon la ko kɔni ye sariya sɔsɔlen ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na maa dawulamaba don kuma bɛɛ a ka wulikajɔw bɛ kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni mɔ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ jama min b'a kɔ bi san 2021 min ni jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni y'i can k'i jɔ ko fɔ a ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o fɛnɛ senfɛ a baara ta si tɛmɛna n'a ye yɛlɛma don jamana sariya sunba la o kama ko kala ta k'a bɛ sɔn k'i kanbɔ o la ka jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ. Bamanankan kunnafoni a bɛ jɔ nin yɔrɔ in de la ka bɛn ni nin kuma in fɛnɛ ye ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ CHERIFLA TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.